Ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni ale ɲɛsin bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya ko mɔ ale kɔni ni i y'a faamuya b'a la a baarakɛɲɔgɔn ani a dɛmɛbaajɛkulu kɔni ye sigikafɔ kɛ sigikafɔ in b'o la mun kan o de ye sanji bɛ la ka nali min kɛ nin waati in na lahawta jizo minnu bɛ la ka kɛ an ka dugu kɔnɔ nin waati in na ayiwa olu bɛ se ka bali cogo min nɔ fɛn jumɛn de bɛ se ka kɛ yaasa a kɔlɔlɔw bɛ se ka bali ayiwa nɔgɔya kɔnɔna na maa minnu bɛ ayiwa ni degun ye olu sɔrɔ olu bɛ se ka y'a faamuya b'a la ayiwa ni nka u bolo ma segin cogo min nɔ yaasa u fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani fana k'u ka yɔrɔw labɛn nin bɛɛ lajɛlen baaraw kɛra i y'a faamuya b'a la u yɛrɛ jaba ala la an ka kunnafoni ɲinaw tun bɛ a kɛnɛ kan na u ye fɛn min sɔrɔ an ka jɛ k'o la ɲɔgɔn fɛ ni lajɛ an b'a fɔ lajɛ tunnen don an ɲɛ b'a la nin wagati na ji nana fo ka caya ka inondation kɛ jamana yɔrɔ bɛɛ la an bɛ wagati min na sisan nɔ Mali ye mɔgɔ 42 de tora la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛw la ala ka yafa k'u ma an y'a ɲini ala fɛ ala k'a da u ma nka ni ne mɔgɔw jɛra ka sigi aw tɔw a b'aw jɛya ɲɔgɔn ye ni ko min bɛ jamana kɔnɔ a b'a fɔ ɲɔgɔn ye an dɛmɛbagaw don donc an nana an ye ɲɛfɔli bɛɛ k'u ye ka tila k'a fɔ fɛnɛ an mago bɛ an bɛ fɛ ka baara kɛ cogoya min na mɔgɔ si kana baara kɛ a damana an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka min kɛ yɔrɔ min na o b'o kɛ an b'a dɔn Amérique jamana ambassadrice bɛ yan nɔ hali kɔrɔlen kabini nin tɛ san o san an bɛ baara dɔ kɛ walasa ka ko dɔw kɛ an ni chinois jamana mɔgɔw fana bɛ ɲɔgɔn fɛ olu yɛrɛ ka équipe bɛ yan nɔ olu bɛ baara kɛ an ka dɔgɔtɔrɔso la kuma bɛɛ caman tɔ bɛ yan nɔ acteurs humanitaires bɛ yan nɔ n'an farala ɲɔgɔn kan ka sigi k'a fɔ kɔlɔlɔ min bɛ ka na an k'a kɛ cogo jumɛn an k'a daminɛ cogo jumɛn an bɛɛ ka jɛ ka an fanga kɛ kelen ye o de ka fisa an ka population ma donc an y'o ladɔnniya de k'u la k'a ɲɛf'u ɲɛna fɛnɛ ko ni ala sɔnna a ma ala ka nin waati ɲuman tɛmɛ an bɛɛ kan san o san ne nin wagati in sera hali ne kɔlɔlɔ ma kɛ ministère de la santé et développement social an bɛ plan dɔ labɛn mais ni ɲinan ji cayara cogoya min na a tɛmɛna an ka hakilinataw kan o de y'a to an mago bɛ dɛmɛ la mɔgɔ kelen tɛ se ko la donc u bɛɛ ye layidu d'an ma u b'an dɛmɛ cogoya min na a ko kɛli la donc an b'a ɲini ala fɛ halisa ala k'a ta fanga d'an ma k'a ɲini aw presse mɔgɔw fɛnɛ fɛ aw min bɛ kunnafoniw la cari k'a cari cogo ɲuman kɛ parce que wagati la an b'a mɛn yɔrɔ dɔw la jamana tɛ ka kɛ tan jamana tɛ ka kɛ tan an dun b'a dɔn protection civile mɔgɔw développement social mɔgɔw ne san finna hali ne yɛrɛ min ye ministre bɛ wuli k'an sigi n b'a fɔ an bɛna mun wɛrɛ mɛn bi donc minnu bɛ baara la cɛ fara muso kan k'u bɛɛ fo ka jamanaden bɛɛ fo Mali an bɛ nin lajarabi min kɔnɔ ala k'a ɲuman tɛmɛ an kan. Aya welewelekan dɔ bɛ bolo ka ɲɛsin population yɛrɛ ma wa. Population kɔni welewelekan caman bɛ yen nɔ komi an ɲɛ b'a la kow ka ca an ɲɛ b'a la a kow bɛ yen nɔ mɔgɔninfinw yɛrɛ nɔ b'a dɔw la komi k'a fɛ ka ɲaman fili dingɛw kɔnɔ sira dɔw gerinnen don ala an y'a ye don o la PPM an ka furaw bɛ bila yɔrɔ min na kiosque dɔw jɔlen don mun ye ji tɛmɛ sira bali donc ji nana ni fanga ye ka kogo kari ka don donc komi an b'a ko camancɛ la sisan nɔ olu bɛɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ sisan mais ni ala ye samiyɛ ɲuman tɛmɛ service wɛrɛ bɛ yen minnu ka baara ɲɛsinnen don olu ma olu fana bɛ n'u ka baaraw kɛ ka yɔrɔw lajɛya pour que min ɲɔgɔn kɛra ɲinan an ka n'a ɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔ